na manya ka fo jini dumunu be kongone mina bashi abo manvi na kuna foni senzele ani anyuma abe manvi haklifa ka shire ma femblaida ka o kuna foni kara asuna ya tamanyo ke kuna foni solo sera jiriba mi yito maliko ne ka ablo yanga jien bela jine kuna shire fla tv de ka fo ka wala nyima do maliko no ani maliko kanya kuma mnuzige me kanya mada afe ni sanga na maliko no ani maliko ka fa bonanga kuna foni wati seleye ninje islam hede meto anusoro bulu farami be gaba koro droit la kafara anoka dugo kan o farla nyonga ka ke jekuluba kileye kabeni arabado avec le kleshigi samba flani mgono woro yi kata bunya kenengendo ta kanyeshi malisa metonga fara nyonga toma o conseil islamique du Mali manyama malisa medina nyama o ka jekuluba groupe ma de leader spirituel musulman du Mali manyama islam de meto an sarano yoran fana karamo ase de sheriff usman mo adarola bangone jegane bugula tama kunye miye odiye kasikana wala nyuma dota kanyeshi zamzam yuma kano fetuko ke akacha sine ulika jolo mbeke afa duko jego mgoni ta wala sabeni kilia ka sabati je kuru kara kona ne kala ba ka nyini zemzem yufe shirfu do ka ke uluye jawtara lutu sirbe fe abela kale kafune bachile fe ngaba koro droit al silamaya de meton ansaru ka comité ana dafekiun u farala ɲɔgɔn kan k'u sembo u kɔnɔkɔrɔ kana bisimila minɛ al silamaya de meton ansaru ɲɛjɔyɔrɔ bara mali silamɛtɔn hu conseil islamique du Mali ma ɲɛma mali silamɛ dinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ Asid Sherif Usman Madani Haidara ka sangani ni ziyara ba in ye ka na an karamɔgɔ yɔrɔ ngaba koro droit sala ani shikoro ansaru u ye délégation bawili wasa kanu ɲɛda zamzami yu kan k'u ka kanu sɛbɛntiya a yɔrɔ ka layidu kurakuraya o senfɛ shirifukɛ ka ladilikanw ni bilasiralikanw laɲinina ka labana ka daladugaw sanumaw ɲini an kelen kelen hamiw dilanni kosɔn ale yeli yɛrɛ ye fura ye fɔlɔ an bɛɛ jɛrɛla cɛ ni muso denmisɛnw ani maakɔrɔba bɛɛ de jɛrɛla ka na ko ka na an ɲɛ da shirifukɛ kan sabu a bɛ niw kɛnɛya a bɛ kɔnɔdimiw furakɛ a bɛ kunkolodimiw furakɛ a b'i yɛrɛ fari foni a yelen yɛrɛ san kɔnɔ o ye hɛrɛba belebeleba ye bɛɛ b'o kalama donc o de ye an cɛ ni an musow se yan sabu an bɛ seereya san o san n'an nana yan an bɛ hɛrɛ caman sɔrɔ an bɛ kɔrɔta caman sɔrɔ an bɛ bonya caman sɔrɔ ni sirifukɛ lahɔrɔma ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ karamɔgɔkɛ ye n'a ka denbaya ne yɛrɛ de tun bɛ mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn ne seginna sɛbɛnni la an kɔni sera ka mobili min kɔnɔ o ye mobili sotarama 7 bon ani mototigiw ka ca ani mobili fitinin an m'o jate mais sotarama 7 de bɔra gabakɔrɔ droit ani fɛngɛ sala ka na ani ci kɔrɔ a nisɔndiya a tɛ se ka lakari cɛ ni muso i m'a ye dɔw bɛ ɲini ka yɛlɛ ne kan ko fo ne ka karamɔgɔ u bolo ni karamɔgɔ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ka d'an ye kojugu a nisɔndiya barika ka bon an tɛ se ka fɔ ka se a dan ma an b'a fɛ san o san ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ san o san an bɛɛ ka jɛ ka nin ɲɔgɔnna kɛ kosɛbɛ fo ka taa se san 100 ni kɔ ma ala k'o kɛ kira bonya kama sala ngaba koro droit n'a nɔkan alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka comité a musobaw fana ma sɔn ka to kɔ u fana y'a kanu kana nɔrɔ ɲini nɔrɔ tigi ka bulonda la ka sangani sigi ye sigi min kɛra bonya ni karama ani nisɔndiya ni farifoni kɔnɔ musow tɔgɔ la tanuninkanw ni seereya ɲuman caman kɛra ka ɲɛsin Bamadani den ni Basitan Tarawele den ma ka labana ka an fana karamɔgɔ n'a ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara fo ka barikada ale min ye wele da ka dali masa ka silamɛya diinɛ siratigɛ tilennen ɲɛfɔ jɔnɲumanw ye n'ala sɔnna ka tulo kunnandi di muso caman ma k'o waleya dali masa ɲɛda kama furuso barika ɲini kama tiɲɛ yɛrɛ la sigi nisɔndiyaba de sɔrɔla sigi na an wasara an kɔntara sigi na an nana ni laɲini min ye ni ala sɔnna laɲini bɛ sabati parce que karamɔgɔ yɛrɛ yeli yɛrɛ dama o ye duwawu jaabi ye an ye karamɔgɔya an kɔntana wa duwawu minnu fɛnɛ kɛra ni ala sɔnna duwawu bɛ minɛ hali sara an k'an cɛsiri an k'an jija ka karamɔgɔ lamɛn a bɛ min fɔ an ka baara kɛ n'a ye karamɔgɔ min ma nɛgɛ n'a ma janfa wa n'a t'a janfa o ye karamɔgɔ de ye an ni karamɔgɔ jɛra an ma jɛ foyi la ni ala tɛ n bɔra k'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ an ni karamɔgɔ ye ɲɔgɔn dɔn an m'a dɔn foyi ka ni ala tɛ an ma jɛ nasi la an ma jɛ mori sɛbɛnna a ko ala ta min an y'o mɛn n ko nin de ye tiɲɛ ye n k'an bɛ tugu a kɔ wala an b'a ɲini n balimamuso tɔw fɛ an k'an jija an ka karamɔgɔ lamɛn k'a faamu k'a dɔn karamɔgɔ yɛrɛ a mago bɛ mun na laɲini ye jumɛn ye an k'an jija k'o dɔn komite kɔnɔ ka baara kɛ n'a ye ka tila ka dakuruɲɛ 2 min fara a kan n'a kumana fɛ furu kɔnɔna na ko an k'an cɛw minɛ ka ɲa an k'an hakili to cɛw la an ka hinɛ u la an denw fa de don
ko hani cɛ ninnu jogo man ɲi an k'an jija k'u ka kɛta k'u n'u y'an k'an ka da yɔrɔ min an ka da ni ala kota tɛ an ka sɔn n'u ka sɔrɔta fitinin min b'u bolo an ka sɔn u ma u ka mana an bila fɛn o fɛn na min ti ala kota ye an k'o kɛ walasa an bɛ se ka den barikama wolo cogoya min na karamɔgɔ de y'o fɔ anw ɲɛna an k'an jija an kana kɛ lamɛnni dama an ka baara kɛ n'a ye. A nisɔndiyara k'a ka kalandenw ye ka n'a ziyara. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Sherifu Usumani Marani Hayidara a ye Ngabakɔrɔ droit alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka komite fo k'u ko ɲuman dɔn kanu ni layidu la an'u ka cɛsiri la dugawudenw kɛra ka sigi kun cɛ. walasa ka ba don Mali jamana ani Maroko jamana cɛ ɲɔgɔnya baaraw la madama ka ninkura fiyɛ o baarakɛɲɔgɔn la u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ Monsieur Nasser Bouri taara ni o ye Maroko jamana minisiri ye min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin Maroko ni jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛbɔli ma madama Maroko jamana den minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ olu ka kɔɲɔ ɲɛbɔli ma n'a ma ɲa k'a fɔ a bɛ taamana faso Mali kɔnɔna na a bisimila a tɔɲɔgɔnkɛ fɛ bonya ni dunani jatigiya ɲuman minɛ kɔnɔ Mali jamana kɔnɔna na o ka sɔrɔ ka laban ka kunnafoni kɛnɛ dɔ ɲɛnamaya min kɛra ka bɛn ni jumadon avril tile 10 san 2026 ye Kulubakaw fɛ min ye kun cɛra ni laseli dɔ ye ka bɔ Mali jamana gouvernement yɔrɔ dakurunya kɛlen Mali jamana b'a jira k'a fɔ ne tigi bɛ Sahara occidental la olu fɛ o de ye Maroc jamana ye walasa ka se ka ko in yɛrɛ a kungo ani a ɲɛɲi sɔrɔ ka dɔn ka se ka ni kunnafoni kɛnɛ ye min ɲɛnamaya la o fɛ an ka jɛ ka Monsieur Abdoulaye Diop lamɛn o min ye Mali jamana minisiri ye ni a ka baara bɛ taa ka ɲɛsin Mali jamana ani jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛbɔli ma alhamdulilayi ni Ahmad Samba Traoré olu ka kuma galamani na ko min bɛ yen nɔ n'a fɔra ko Sahara dossier o kan a y'a bɔn kuma caman fɔr'o la Mali y'a yira k'a fɔ nin déclaration in senfɛ baara minnu bɛ ka boloda Nations Unies kɔnɔ ani Nations Unies yɛrɛ ye u ka ciden dɔ bila n'o ye envoyé spécial du secrétaire général des Nations Unies ani résolution caman min taara Nations Unies na Sahara ko ni kuma na a laban o ye résolution 2000 ani 700 ani 97 n'a bɛ fɔ ma résolution 2797 o de taara octobre kalo tile 31 san 2025 o résolution ni o bɛ mun fɔ résolution ni an y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ o résolution ni kɔkɔrɔma don résolution ni an b'o kɔkɔrɔma don parce que Maroc ye fɛɛrɛ dɔw de tigɛ n'a bɛ fɔ ma ko plan d'autonomie Maroc y'a parce que pour k'aw ka se k'a faamuya Sahara ko ni dɔw bɛ fɛ de ka u fara pour que k'u ka indépendance ta mais Maroc y'a yira k'a fɔ olu ka jamana yɔrɔ dɔ de don a tɛ se ka bila ka taa mais Maroc ye plan de yira k'a fɔ u bɛ baarabolow yɛlɛma u ye plan dɔ kɛ pour que olu ka se k'u yɛrɛ ka kow ta mais Maroc kɔnɔna na donc o plan min nana anw y'a yira k'a fɔ o plan min ni Nations Unies y'a adopté Mali bɛ o plan de kɔkɔrɔma don a yirala k'a fɔ o plan ni fɛɛrɛ gɛlɛn de don fɛɛrɛ min ni a ka ɲi sérieux b'a la anw bɛ fɛ ni autonomie dira o cadre kɔnɔ Mali bɛ o de dɛmɛ donc Mali an ka diplomatie an bɛ baara fɛn o fɛn kɛ sisan k'a yira k'a fɔ an bɛ Nations Unies baara min bɛ ka boloda Nations Unies kɔnɔ Maroc ye fɛɛrɛ min ta k'o bila Nations Unies na ni diɲɛ seleke naani jamana ani diɲɛ jamana caman bɛ k'o plan soutenu donc Mali ka baara bɛ kɛ sisan o plan dɔrɔn de kɔnɔ Nations Unies kɔnɔ Mali ka position min falenna nin dossier kan a ma kɛ dɔrɔn k'an wulila tilegan fɛ an bɛ fɛ ka taa fiɲɛ nɔfɛ dɛ an ye hakili jagabɔ de caman kɛ ka faamuyali caman kɛ min b'a yira k'a fɔ an bɛ se ka lakanani ani bɛn sabati cogo min an ka jamanaw kɔnɔ o de la an y'a yira k'a fɔ ko k'a don ta ka bɔ bi la Mali kun y'a ka lakodɔnni min lase n'a bɛ fɔ min ma ko République Arabe Saharawi Démocratique n'a bɛ fɔ a ma ko RSD an kun y'o lakodɔnni min kɛ an y'o lakodɔnni minɛ k'o lasegi kɔ o ko o tɛ yen tugun
Nations Unies be baara min kɛ Mali bɛ kɛ o dɔrɔn de kɔfɛ sisan ani Maroc jamana yɛrɛ y'u ka plan min da an bɛ baara kɛ o plan de kan pour que Sahara marocain nin kɔnɔ baara ka se ka boloda pour que mɔgɔw ka lafiya sɔrɔ ni lafiya sɔrɔla yen hali anw yɛrɛ bɛ lafiya parce que mɔgɔ caman bɛ u bɛ k'an kɛlɛ bi olu fana caman bɛ bɔ nin yɔrɔ dɔw la donc ni lafiya t'an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ instabilité nati donc a y'a yira fana k'a fɔ ko an bɛna baara minnu boloda olu caman kɔnɔna fana na mɔgɔninfinw yɛrɛ jɔyɔrɔ o ka bɔ a ko la a y'a yira k'a fɔ y'a dɔn an ka kalanden caman bɛ kalan kɛ Maroc école ni universitéw la a y'a yira k'a fɔ ko bourse min bɛ di malidenw ma u b'a layɛlɛn sisan ka se fo bourse 300 san o san Maroc bɛ bourse di jamana caman ma diɲɛ kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ u bɛ bourse 300 ni min bɛna di Mali ma o bourse tɛ di jamana si ma diɲɛ kɔnɔ Mali de bɛ a bɛɛ sanfɛ o bourse ko dili la avec les 300 bourses a y'a yira fana k'a fɔ an bɛ fɛ ka baara min kɛ pour que k'an ka jamanaw kala ɲɔgɔn na ka yiriwaliw don an ni ɲɔgɔn cɛ ka jagow ni fɛnw yiriwa fo taa ni ka segin o ka nɔgɔya pour que ka taa ni ka segin nɔgɔya a y'a dɔn sɛbɛn dɔ tun bɛ yen nɔ n'i tun bɛ fɛ ka taa Maroc ou bien n'i bɛ transiter f'i kun k'o sɛbɛn ɲini o sɛbɛn nin o de tɔgɔ ye ko autorisation électronique de voyage au Maroc a bɛ komi visa sugu dɔ donc Maroc y'a yira k'a fɔ nisɔndiya kɔnɔ olu bɛ o ko nin wuli pour que ka taa ni ka segin nɔgɔya an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ donc an ka jamanadenw maliyɛn fɛn o fɛn bɛ taa Maroc yanni dɔgɔkun 2 ni dɔgɔkun 3 jate a ko bɛna walanwalaya ka information di mɔgɔw ma mais o document min tun bɛ ɲininka o document nin ko o kɔni o wulila Mali jamanaw nɛgɛsobolilaw ka kulu olu ka kɔɲɔ ɲɛbɔ ba kuluba Fédération Malienne de Cyclisme o ye o ka baara dɔw nun don min bɛ kɛ sababu ka Mali boli a kunjan fɛ o k'a ma ko Turuju Mali a ta ko 12 baaraw don a kɛra o fɛ ka sanga ni kunnafoni kɛnɛ dɔ ye min ɲɛnamayara farikolo ɲɛnajɛ cogoya la minisiriso ba kɔnɔna na ka ladɔnniya k'a fɔ Turuju Mali min fɔtɔ don a bɛ boloda ka daminɛ avril tile 14 ka taa fori a tile 18 sanba 2026 la ana kɛ sababu ka tɛmɛ Mali jamana maraboloba caman fɛ ka fara Mali jamana ka nɛgɛsobolilaw kan a ye mɛn k'a fɔ farafina nɛgɛsobolila ŋanaw caman na tali kɛ ni baara in na a kunnafoni baara bonya bɛɛ kun ta mɛn ka di farikolo ɲɛnajɛ tɔgɔ la minisiri Abdul Kasim Ibrahima Famba ma Chérifla TV tɔgɔ la Yakuba Goita ani Seydou Ɲare olu tun bɛ ka kɛ ni Turuju Mali tako 12 baaraw ye o min ka kan ka daminɛ avril kalo tile 14 ni ka taa kuncɛ avril kalo tile 18 don na min ye Fédération Malienne de Cyclisme fo ka taa se ministre min ka baara ɲɛsinlen bɛ farikolo ɲɛnajɛ baaraw ma Abdul Kasim Famba o tun ye kunnafonidilaw wele walasa ka taa ɲɛfɔli k'u ye Turuju Mali labɛncogow kan o ka fɔla jamana caman na ye ɲinata kɛnɛ kan ka taa Côte d'Ivoire la Maroc Burkina Mali équipe 3 ani jamana wɛrɛw wa ɲina tour na kɛ sababu ye ka nisɔndiya don Mali région caman kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyala kɛnɛdugukaw fɛ Joila Segu Kulukoro ani Bamakɔ faaba yɛrɛ a ko kɛnɛkan min ye Fédération Malienne de Cyclisme ɲɛmaaba ye a ye ko caman fɛsɛfɛsɛ kunnafonidilaw ye bi an bɛ yan Tour du Mali labɛn de kɔnɔna la n'o bɛ bɛn Tour du Mali tako 12 ma a kan ka kɛ ni kalo tile 14 ka taa bila tile 18 na an bɛna an ka jamana région caman boli komi an b'a kɛ cogoya min na kɔrɔlen Sikaso b'o la n'o ye nɛgɛsoboli faaba ye Buguni b'o la Joila b'o la Segu b'o la Kulukoro b'o la Bamakɔ yɛrɛ b'a la donc an kɔni bɛna nin baara kɛ nin tile damadama kɔnɔ donc jamana caman kan ka na an sɔrɔ yan pour que an ka fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna cérémonie dɔ organiser pour que ka o équipe présenter nɛgɛsoboli kanubaga bɛɛ lajɛlen na ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen na ani minnu fana nalen don an dɛmɛ a baara kɔnɔna la ministère kan ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ ministère y'o kɛ pour que baara nin bɛ se ka ɲɛ an bolo cogoya min na maintenant o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nin bɛ ka siɲɛ fɔlɔ ye maliyɛn ka nɛgɛsoboli commission jury n'o ye an ka arbitre ye k'a présider donc partenaire an b'u fo a yɛrɛ ɲina caman farala partenaire kan donc o b'a yira k'a fɔ ko tuuru bɛ ka taga ɲɛ
bon Belgique an wele u kun ka na tour la mais ko compétition dɔw b'u bolo o équipe ma se ka constituer kosɛbɛ comme bɔra ka fɔ cogoya min na fɛn équipe ko don c'est vrai u ka mɔgɔ dɔ ye maillot jaune ta n'o ye Dede Kɛri ye mais peut-être que n'a mana ni a sagona équipe ye donc o fana bɛ se ka siran donc u y'a yira k'a fɔ ɲinan u tɛna se ka kɛ ɲinan ta la parce que o équipe ma se ka constituer. Ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ baaraw ma Abdul Kasim Fɔnba a kɛlen ka partenaires fu a ye welewelema kɛ ka ɲɛsin nɛgɛsobolilaw bɛɛ ma cogo min na bɛɛ hakili na se ka to fair play la. n ko n b'a fɔ cyclisme bi k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ k'a fɔ k'i bɛ nɛgɛso boli o dɔrɔn tɛ valeur de b'a la hakilina dɔw de b'a kɔfɛ donc o bɛɛ hakilinaw ni valeur minnu b'a la o de an bɛ fɛ o de ka don an ka denmisɛnninw ka dusukun na donc ne ko n b'a ɲini aw fɛ a ka hakili to a la n'a bɛ se ka journée porte ouverte organiser k'a yira mɔgɔw la cyclisme yɛrɛ ye min ye mɔgɔw bɛ se ka na ka kunnafoniw sɔrɔ a la k'a dɔn a bɛ kɛ cogo minnu na ka baaraw kɛ o kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ fɛnba ye an ka jamana kɔnɔna la o ni jeunes fanfɛla la k'aw ka partenaires fana fo parce que partenaires bɛ na a bɛ État ka dɛmɛ de dafa kosɛbɛ walasa u k'u cɛsiri a la parce que a b'an dɛmɛ an ka baara la kosɛbɛ fɔlɔ la Tour du Faso de tun bɛ fɔ kosɛbɛ mais bi Tour du Mali hakili la o ye tour dɔ ye a bɛ ka fɔ farafinna kɔnɔna la hali extérieur la jamana wɛrɛ minnu bɛ b'u ka jamana la ka na yan nɔ o fana b'a yira ko hali bi aw cɛsirilen don aw ka baara la donc an b'a ɲini an ka coureurs fɛ u k'u hakili to ni u bɛ cyclisme kɛ bi o ye an ka athlètes bɛɛ lajɛlen de ye n'u bɛ bɔ ou bien n'u bɛ boli u ka jamana tɔgɔ la u k'a bila u kunna jamana n'i ye jamana ambassadeur de ye donc ni mɔgɔw y'i ye u t'i ye i tɔgɔ la u b'i ye jamana yɛrɛ de tɔgɔ la u b'a fɔ ninnu ye maliyɛnw de ye donc aw hakili to aw yɛrɛ la n'a bɛ olu boliw kɛ a ka to ambassadeur ɲuman ye an ka jamana ye a ka an ka jamana drapeau a k'a kunkɔrɔta. Ni Tour du Mali siɲɛ 13 baaraw na kɛ sababu ye ka yeelen wɛrɛ di fédération malienne de cyclisme mɔɔw ma ni ka jamana wɛrɛ ɲɛbɔ Mali fɛ a labɛn cogo la. O fana b'an sɛnsɛn k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Sénégalikaw ka minisiri ɲɛma Ousmane Sonko juma laseli dɔ senfɛ a y'i ɲɛsin Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ma k'a fɔ diɲɛ ci b'a don bawo a sabula diɲɛ bɛ ka sigi a senzabara kɔnɔ wa kun yɛrɛ tɛ a kɛlɛ la yɛrɛ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump bolo an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Sénégal fa b'a la Dakar ka bɛn ni alamusa ye Sénégal jamana yɔrɔba min bɛ yen ni tasibila yɔrɔ dɔ ka ɲɛsin farafindenw ma u k'a ma ko musée de civilisation noire lajɛba dɔ kun da yɛlɛla ye lajɛ min da kun ye farafina ka yɛrɛya farafina jamanaw denw ka fasoden ɲumanya diɲɛ kɔnɔ diɲɛ min zɔgɔn bɛ ka bila ɲɔgɔn na bi farafina kan ka wuli ka jɔ kɛ a ka yɛrɛya ɲinini nɔfɛ o kɛnɛba min da yɛlɛla faransi jamana politiki bina kuma hakili juru caani ne dɔ fɛnɛ kun bɛ a kɛnɛ ka ko Pascal Boniface o de senfɛ Sénégal jamana minisiri ɲɛma Ousmane Sonko kuma dile a mɔ a y'i ɲɛsin Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ma ko bɛn ni basigi ma tɛ diɲɛ ciba de don Ousmane Sonko Sénégalikaw fɛ a y'i ɲari labɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump la ni dalaka minnu ye o dɔ ye n b'a mɛn kuma bɛɛ k'a fɔ Donald Trump ani maa ɲɛma o maa ɲɛmama na ɲɔgɔn sɔrɔ a b'i den k'o ɲininka yala ne Donald Trump e hakililanta ye mun ye ne kan de jango diɲɛ seleke naani jɔnjɔnba min bɛ wele ko prix Nobel de la paix n'a jɔnjɔ bɛ di diɲɛ maramansaw ma minnu kɛra bɛn ni basigi karamɔgɔw ye yala prix Nobel de la paix ne Donald Trump n'a mankan wa e hakililanta ye mun ye o rɔ Sénégal minisiri ɲɛma Ousmane Sonko ko Donald Trump bɛ to k'i den ka maaw ɲininka o min na ko yan'o cɛ Donald Trump k'i yɛrɛ ɲininka kɛ a n'a ni bi cɛ fanga na Amérique jamana kunna diɲɛ lafiyara wa yala diɲɛ bɛ basigi kɔnɔ wa ko n'a sera k'o jaabi k'a n'a dɔn n'a ni jɔnjɔ in ka kan wali kelen a n'a man kan a ko nka Amérique jamana ɲɛma Donald Trump bɛ min na nin ye diɲɛ kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ a kɔlɔlɔ bɛ ɲɛsin a yɛrɛ faso ma ni o ye Amérique ye a sɔrɔla k'i ɲɛsin Amérique jamana ka kɛlɛkɔrɔw ma a ye minnu bi jamanaw kan n'a ma se ka sebaaya sɔrɔ o kɛlɛw la o dɔ ye Vietnam ye a donna Vietnam a dɛsɛra Vietnam na a donna Iraki kɔnɔ Saddam Hussein nɔfɛ ko mugujugu bɛ o bolo mugujugu ma sɔrɔ o bolo
a ma se ka Iraki kɛ a sago ye. Afghanistan jamana san 2000 Ameriki jamana donna Talibanw nɔfɛ fanga na Afghanistan k'u jigin ka bɔ fanga na ni nka u dɔngɔ ma sigi. Nga Talibanw y'a bilen ka da Ameriki jamana tɛgɛ san 20 o kɔfɛ san 2020. Donald Trump nane fanga na y'a yira k'a fɔ a ka sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen bi Afghanistan bila ko dɔ kɛra. Libi jamana u donna Muammar Gaddafi nɔfɛ ni OTAN ye. Faransi jamana ɲɛma Nicolas Sarkozy juru la ka Libi jamana ti u ma se ka Libi jamana kɛ u sago ye. U donna Syrie jamana kɔnɔ Bashar al-Assad nɔfɛ ka dɛsɛ o la. Somali jamana kɔnɔ u donna ye Al-Shabaab nɔfɛ fo ka na fɔ bi. Somali Al-Shabaab commencé ka ban Ameriki jamana fɛ ko nin damanda de bɛ Ameriki jamana nɔna a ka kɛlɛkolon gɛlɛnw na. A sɔrɔla k'i ɲɛsin Nazarala setigi jamanaw mɔ k'a fɔ u ka diyagoya kɛlɛ ninnu u dalaka de ye ko a kɛ kun ye bɛnkanfanga ka sinsin a jamanaw kɔnɔ. A barata ko a ma dabɔ bɛnkanfanga kama a dabɔ bɛ de ka jamanaw ti. Usman Sonko k'a ka ka farafindenw u ka kunu ka sabu kɛ bi diɲɛ setigi jamana ninnu ni kunun ko u y'an bɛnbakɛw mara jɔnya kɔnɔ yanni yɛrɛma hɔrɔnyaw ka sɔrɔ. Setigi jamana ninnu u ma fara farafina jamanaw la. Usman Sonko ko ni Faransi jamana ɲɛmɔgɔw kan ka se k'u ɲɛ dayɛlɛ k'u tulo dayɛlɛ ka lamɛnni kɛ u kan ka farafindenw de lamɛn bi k'a dɔn k'a fɔ farafindenw bilama u n'u kunungolama tɛ kelen ye. Maa man k'a fɔ k'i b'i sago kɛ u la i n'u bɛ se ka ɲɛsigi ka fɔ de la ka ɲɛta siraw dajira ɲɔgɔn na yiriwa kɔnɔ. Ko yala ko ni don dɔ la setigi jamana dɔ ka wuli k'i ɲɛsin farafina jamana dɔ mɔ k'a bɛna diyagoya minɛ k'a ta ye k'a sabu kɛ a ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira ye k'o bɛ bala farafinden jumɛn na ka setigi jamanaw to nin n'a ɲɔgɔnna kɛlɛkolon bi la diɲɛ sendan jamanaw kan. A ko Bani Israɛl yɛrɛ sa. Usman Sonko ko Bani Israɛl ta dama fanga ye. Ale yɛrɛ bolo Bani Israɛl ye Ameriki de ye non dɛ Bani Israɛl bɛ kɔnɔ min na a tɛ se ka k'a dama ko ye o kɔnɔ na ka Turki to yen ka Iran jamana to yen ka arabula setigi jamana ninnu to yen ko Bani Israɛl tɛ se ka kɛ a dama ko ye. Ameriki jamana de ye Bani Israɛl ye ko kɔrɔfɔ bi dan ye. Sigikafɔ o n'u bɛna don Ameriki jamana ni Iran jamana cɛ Pakistan dugu bala Islamabad. Sigikafɔ a bɛ kɛ cogo min na Ameriki jamana jabaraninso CNN ka fɔ la sigiyɔrɔma 2 don. Sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye Ameriki jamana ni Iran jamana b'i sigi k'i ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ na ɲɛŋɛ. Sigiyɔrɔma 2nan surunani donbaw b'i ye u ni ɲɔgɔn cɛ ka laseli kɛ u mɔ. Sigikafɔ yɛrɛ dakun o bɛ dajira fan filaw la fɔlɔ Pakistan de fɛ bawo Pakistan jamana de ye surunani donba ye. Ni Iran jamana jɛna ni dakun ye ko Ameriki jamana jɛna ni dakun ye jamana filaw nɔnabilaw bɛ sɔrɔ k'u sigi k'u ɲɛsin ɲɔgɔn mɔ ɲɛŋɛ. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka danga J.D. Vance Ameriki jamana tɔgɔla a donna Pakistan faba la Islamabad. Kɔrɔfɔ sɛmɛni diyara ka bɔ kunnafonidiso ba la min bɛ wele ko Agence de Presse Reuters ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 11 ye. Ko ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ taama nɔ o ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen sigikafɔw la Steve Witkoff ani Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump burankɛ Jared Kushner u bɛɛ lajɛlen sera Pakistan duguba la Islamabad. Iran jamana taamadenw o ɲɛkun bɛɛ Iran jamana wasabulon ɲɛma bolo n'o ye Mohammed Bagher Ghalibafi ye. Juma ale donna Pakistan faba la Islamabad. Minnu b'a nɔfɛ taama nɔ o ye Iran jamana warisoba ɲɛma Adol Nasser Imati ani Iran jamana lakana ɲɛmayasoba Conseil suprême de sécurité nationale ɲɛmaba Ali Akbar Ahmadian ka taa se Iran jamana minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma Abbas Araghchi Iran jamana jabaranizoba ka fɔ la. Juma Iran jamana taamadenw na ɲɛkun ni o ye wasabulon ɲɛma Mohammed Bagher Ghalibafi ye a kun ye kuma ta k'i to Pakistan kɔnɔ ka fɔ kabini kelen sigikafɔ ma daminɛ nga a ka dɔn k'a fɔ sinsin kɛra dakuruɲɛw minnu ka mugu mankan da Ameriki jamana ni Iran cɛ ko Ameriki jamana ye a jɔjiri 2 ɲɔgɔn na kari ka bɔ yen ka ban. O jɔjiri ninnu de jɔlen dun kan ka to Iran jamana bolo walasa ka sɔn sigikafɔ ma. O jɔjiri 2 fɔlɔ mugu mankan ka da Iran jamana ni Ameriki cɛ danti kɛ o mɔ
minnu dɛmɛ ngume Iran fɛ ka Ameriki jamana kɛlɛ n'o ye Hezbollah ye Liban ani Yemen Houthis ka taa se Iraki Shiyaw ma mugu manga fɛnɛ ka jɔ olu ka fafa a dun ye mɛ ka fɔ Bani Israël bɛ ka Liban jamana bunde halibi Hezbollah nɔfɛ jɔjiri filanan Iran jamana a nafolomafɛnw n'u yɛra jɛnsɛrɛgɛna ni warisow la k'u kumaniya Iran jamana mɔ u ka wuli ka bɔ yen k'o dun ma wuli fɔlɔ halibi Iran jamana jabaraninsoba ye a jira k'a fɔ Iran jamana ye jɔjiri 10 minnu ndajira Ameriki jamana la walasa a ka sɔn sigikafɔ mɔ ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kun y'a yira k'a fɔ i sɔnna o mɔ fo jɔjiri ninnu jɔlen ka to de yanni sigikafɔ ka daminɛ bibi in na sa Pakistan ma ɲɛmɔw Iran jamana ka jɔjiri 10 dajiralew ni sɔn kɛra o de mɔ ka mugu manga da Ameriki ni Iran cɛ ka n'o laban sigikafɔ da yɛlɛli la o jɔjiri 10 ninnu bɛ jɔlen bɛ se ka to cogo min Pakistan ma ɲɛmɔw bɛ k'o sɔn o de ɲɛɲinini na Ameriki jamana bolo jɔjiri 10 ninnu na kumabaw dɔ ye mun ye kuma bɛɛ binbi kɛ Iran jamana ka ni kɛlɛ ɲɛsini ye a mɔ a ka da nin sen in da la détonateur Mose Kwaji bolo taji doni nguru ndemenzira Iran jamana ka sebi boli aka dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium labaloli k'a kɛ Iran jamana kurango mago lala ye Iran jamana kana bali o la ɲangiw minnu ɲɛsin mɛ Iran jamana mɔ n'a dɔw bi san 40 bɔ kana se ɲangi nguraw mɔ olu ka wuli ka bɔ Iran jamana kan cɛniw minnu nuna Iran jamana kun kɛlɛ in nɔ kalo kelen ani Ameriki jamana cɛ a cɛniw ka ladila ni sarali ye ani Ameriki jamana surasiw minnu bɛ se ka ye Iran jamana dafɛ jamanaw na arabula olu ka yen fɛnɛ bila Ameriki jamana ɲɛmɔw halibi u kɛmɛ ka Ameriki jamana kɛlɛcɛw kɛ ka arabula kɔnɔ jamanaw labɔ Iran dafɛ a bara dasigi k'a fɔ ko kuma bɛ senna Pakistan fa bala Islamabad u ni Iran jamana cɛ kɔrɔfɔ sɔrɔla ka bɔ Wall Street Journal kunnafonidiso de la a ye min minɛ fɛnɛ ka bɔ Ameriki jamana ma ɲɛma dɔw yɔrɔ Wall Street Journal kunnafonidiso ka sɛbɛnni nɔ na a y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana kɛlɛkɛ pankurunsen delinin wɛrɛw bilara ka taa Iran yanfa fɛ wa kɛlɛcɛ 1500 ka taa se 2000 mɔ ka bɔ Ameriki jamana kɛlɛbolo kɔnɔ kɛlɛbolo min bɛ wele ko 82e division aéroportée don nataw la olu fɛnɛ kan ka bila ka taa Iran yanfa fɛ Ameriki jamana kɛlɛkɛ kurunba min ni pankuru bi wili a sanfɛ ka jigi a ka porte-avions USS George Washington Bush o fɛnɛ ni kɛlɛkɛ kurunba dɔw bɛ k'u sɛnsɛ minnu bɔra Virginie Norfolk Marsikalo camancɛ la u bilama bɛ Atlantique kwaji bolo la kɛlɛkɛ kurunba wɛrɛ min fɛnɛ bi wele ko USS Boxer o fɛnɛ kɛmɛ ka Ameriki jamana kɛlɛbolo min bi wele ko 11e unité expéditionnaire des Marines o bɛ k'olu fɛnɛ doni o fɛnɛ bɔra Californie surasiya dagayɔrɔ la Marsikalo camancɛ o fɛnɛ bɛ kwaji bolo Pacifique kɔnɔ nin kɛlɛbolo fila dɔgɔkun fila u bi sɔn k'o de kɛ yanni u ka se Iran kɔnɔ na arabula jamanaw nɔ o kuma maa sɔminɛw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala mun de bɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kɔnɔ sigikafɔ bɛ senna nka taa bɛ ka kɛ Iran yanfa ye Ameriki jamana kɛlɛcɛw fɛ Donald Trump yɛrɛ Ameriki jamana ɲɛma a ye kuma ta bɔlɔlɔ na sira fɛ k'a fɔ Iran jamana kisira Ameriki jamana ka bɔnɛ mɔ ka sabu kɛ a sɔnni de ye sigikafɔ mɔ ani Ameriki jamana cɛ k'a b'i n'a fɔ Iran jamana ɲinɛn bɛ k'a fɔ sigikafɔ in nɔ ni Ameriki jamana y'a bila yɔrɔ min se foyi tɛ a ye k'a bɔ yen fo n'a kɛra k'i bala yɔrɔ kelen de la yɔrɔ jumɛn diɲɛ ma tɛmɛ nsira ni diɲɛ mago ɲa yɔrɔ do kwaji bolo détonateur Mose min ye taji doni nguru ndɛmɛ nsira ye k'i balan o la k'o ta k'o yanga k'o kɛ a ka se ye ko n'a bɔra o la ko se wɛrɛ tɛ Iran ye ko in nɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ko Iran jamana ɲɛmaw bɛ se fɛn kelen min na o ye ka kunnafonidisow kɛ ka nkalonbaw tigɛ ka fɛn fɔ k'a diya u yɛrɛ la ko n'o tɛ ko n'a fɔra kɛlɛ k'u tɛ se kunnafonidilaw kɛlen ka Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ɲininka yala sigikafɔ in na aw ni Iran cɛ aw ka laɲini ye mun de kelen ye dɛ Donald Trump ko mugujugu dilan ka dabila Iran jamana fɛ u bɛna sigikafɔ min n'u don ni ye Ameriki jamana ka laɲini sigi 100 sara la 99 bɛɛ lajɛlen ye Iran jamana kana mugujugu dilan ye a bara ta Iran jamana ma ɲɛmɔgɔw dun bɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye
k'a fɔ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium bayɛlɛmali olu tɛ ka dabɔ mugujugu dilan kama nka diɲɛ jamana tɔw bɛ a bayɛlɛma ka kuranko mago min ɲɛ a la u ka jamana kɔnɔ k'u fɛnɛ ta y'o de ye. Nazaраlatɔma Union Européenne hakilina ɲumanw de bɛ a kɔnɔ nka hakilina ɲuman ninnu de tɛgɛ ɲumanw de kɔnɔ bi. Nin ye Slovaquie minisiri ɲɛma Robert Fico de ka kuma ye. A ko Nazaраlatɔma Union Européenne bilama hakilina ɲumanw minnu bɛ a kɔnɔ u tɛ ka labaara ni tɛgɛ ɲuman ye. Ko bawo ko ni ye Nazaраlatɔma Union Européenne lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ foyi t'a kɔnɔ fɛɛrɛ min y'a yɛrɛ ka yiriwa fɛɛrɛ ye. Ko Nazaраlatɔma Union Européenne ma ɲɛmaw ɲɛ fiyɛ mɛ ni fɛn kelen de ye dalakan kelen de ye Erisila jamana y'an jugu ye a bi dan ye. Ko kuma bɛɛ lajɛlen bi boli o de ka baro ma na daminɛ cogo o cogo Erisila jamana de bɛna jɔ. Ko bi Nazaраlatɔma Union Européenne kɛn bɛ dɔn b'a la fili ye. Ko a yɛlɛmana k'a kɛ kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo jumɛn Nazarala jamanaw fɛ o hakilina ta yɔrɔ ye. Ko Nazaраlatɔma Union Européenne jamanaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Belgique duguba la Bruxelles ka kuma nafolo bi tiɲɛ a lajɛw da fɛ maramafɛnko kuma de bi na fana Nazarala jamanaw ka yiriwali ko kuma tɛ fɔ. A ko Ukraine kɛlɛ la Nazaраlatɔma Union Européenne a ma ɲɛmaw ti hali siga dɔɔni Erisila jamana ɲanginin na. Nga bande Gaza Palestine bani Israel bɛ ka min d'a ma nana masumanenw ka ye n'o kuma nana Nazaраlatɔma Union Européenne kɔnɔ bɛɛ b'i da k'i bumbu ye. A ko mun de bɛ ka kɛ bande Gaza Palestine dugukolo ka bani Israel fɛ Nazaраlatɔma Union Européenne jamana ɲɛmaw tɛ min kalama. Ko nka ko mun de kelen kama ɲangi tɛ ka ɲɛsin bani Israel mɔ i n'a fɔ ɲangi bɛ ka ɲɛsin Erisila jamana mɔ cogo min. Robert Fico Slovaquie minisiri ɲɛma a ko OTAN kɛlɛbolo yɛrɛ bilama ni ye ɲininka a b'a fɔ ko a bɛ farati la k'a sabu kɛ Donald Trump kɔsa in na a ka dakuru ɲɛw a man ka Nazaраlatɔma Union Européenne jamana ɲɛma si jigi sigi ni do dɔ kɛra la ko Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump y'a jira k'a fɔ a bɔra kɛlɛbolo OTAN na i n'a fɔ a b'a da kɔnɔ cogo min bi ko a bɛ gwɛlɛya Nazaраlatɔma Union Européenne jamanaw bolo. Ko n'a kɛra kɛfɛn ye sa min ye Slovaquie ta fa ye n'o y'ale ka jamana ye a n'a forobakɛla ta labɛn jamanadenw ka dantigɛli kɛ u kan k'u ka lakana ko boloda cogo min. Slovaquie minisiri ɲɛma ni o ye Robert Fico ye a ko a ka kan bi Nazaраlatɔma Union Européenne ɲɛmayaso kɔnɔ sigikafɔ ka kɛ hakilinabaw ka ta jamanaw minnu bɛ yen ni olu ma sɔn ka don jamana tɔw ka hakilina da fɛ Erisila jamana kɛlɛli la i n'a fɔ Slovaquie n'o y'ale ka jamana ye ani Hongrie olu kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ jamanaw ye u fɛnɛ ka lamɛn. A ko bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Hongrie kalata bɛ senna ye maa min bɛ jamana ɲɛmaaya la ye Nazaраlatɔma Union Européenne ɲɛmaa minnu b'a fɛ a ka fanga ka bi Hongrie jango maa bɛ se ka na Hongrie kunna minnu u bɛ ye hakilina kelen na ka Erisila kɛlɛ olu bɛ wuli ka jɔ la k'u sen don Hongrie kalata la ko fɔ Viktor Orban ka bi Hongrie ko wa ko ni Viktor Orban kɛra sebaya ta fɛn ye kalata in fɛnɛ na avril kalo in na ni mankan kɛra wuli fɛn ye Hongrie a kana bala maa na Nazaраlatɔma Union Européenne ma ɲɛmaw de bɛna y'a kɔfɛ k'a fɔ fangasinamatɔnw ye k'u kana jɛ ni u ka bili ye. Nka Robert Fico Slovaquie minisiri ɲɛma a ko ni Hongrie minisiri ɲɛma Viktor Orban kɛra binfɛn ye Hongrie k'a sabu kɛ Nazaраlatɔma Union Européenne ɲɛma minnu bɛ ka Erisila jamana kɛlɛ olu ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin fangasinamatɔ ɲɛmaw mɔ ye k'u ka dɔn k'a fɔ Slovaquie jamana ni jɔ Hongrie jamana jɔyɔrɔ la Nazaраlatɔma Union Européenne kɔnɔ ni u ko u bɛ sariyasen o sariyasen da Nazaраlatɔma Union Européenne kɔnɔ k'o kɛ nafolo dila ye Ukraine jamana mɔ. Hongrie jamana tun b'i bana minɛ ani kɛli kɛcogo min ka Viktor Orban don a ɲɛmaaya la ale yɛrɛ Robert Fico fɛnɛ ni bana mini ani kɛli cɛ Nazaраlatɔma Union Européenne kɔnɔ o cogo rɔ. Bi kunnafoni an b'a kuncɛ ni dusu kamukamu ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafondila Mahamane Ameyi Sise dali masa ka wele sera a mɔ min kɛra sababu ka Mali jamana kunnafonidilaw sigi sangabɔda la. Hukumu kɔnɔna na a ka janaja kɛnɛba sigira ka bɛn ni jumadon avril tile 10 san 2026 ye a jabala la Amdalayi Kawu fɛ a fatura ka bɛn ni alamisadon ye ni kɛra sababu ka kunnafonidilaw bila kinikini ani sangabɔda la walasa ka se ka bilasira ka taa bila a dayɔrɔ laban na a balimaw
teriw baarakɛɲɔgɔnw ani Mali jamana maaba caman yera walasa ka se ka taa Mahamani Ame Sise bila a dayɔrɔ laban na. Madi Awa Kebe, Nuhumu Kone, olu tun bɛ Sherifa Deve tɔgɔ la, a bɛ lakali Kadija Traoré fɛ. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nin kelen-kelen bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ. Mali kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ni dusukun kamikami don ka sanga ni Mahamani Ame Sise ale soma yɛlɛmali ye k'a bɛn ni alamisa don avril kalo tile 9 san 2026 ye. Mali kunnafonidilaba de don kɛrɛnkɛrɛnyala fɛn min ye journal satirique Le Scorpion o tigi don. O min kɔnɔna na a ye wulikajɔ caman kɛ walasa fɛn min ye kunnafoni jɛlen kunnafoni balamɔ tiɲɛ yɛrɛ kan o bɛ se ka cari cogo min na. Jumadon, balman sira, teri sira, sinji sira, fo ka taa se baara ɲɔgɔn ma. Olu bɛɛ lajɛlen ni dusukun kamikami de ye wale ɲuman dɔn kanw ani bonɲɛmasegi kanw kɛ ka banbagatɔ sɛgɛrɛ. Ka d'a kan maa de don maa min t'u ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ kunnafonidi kɔnɔna na. Mahamani Ame Sise ale ka ɲɛnamaya kɔnɔna na fɛn min ye kunnafoni jɛlen a ye a ka baara bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin o ɲaɲinini ma. A ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri kɛla misali ye journaliste caman bolo kɛrɛnkɛrɛnyala sifin kunda. Fɛn min ye Mali kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnyala a tɔnbolo faraw olu kɔni ye taasibila kɛ ka taa Mahamani Ame Sise yɔrɔ. Nin ye pertiba de ye anw bolo an jigi kɔni waro la anw bɛ yɔrɔ min na bi anw t'a dɔn an bɛna kɛ cogo di parce que ale kɔfɛ an bɛna kɛ cogo di a tun bɛ ka jɔyɔrɔ min fa jɔn bɛna se k'o remplacer mais an mana tila ka miiri tuguni an b'a fɔ k'a fɔ an b'a an jigida Ala kan an b'an jigida Ala kan a ye conseil minnu d'an ma ladilikan minnu d'an ma ni Ala sɔnna ma an bɛ continuer k'an cɛsiri walasa a ye fɛn min kɛ jamana ye a ye fɛn min kɛ kunnafonidilaw ye a ye fɛn min kɛ an ka association ye tɔnw ye au moins o an ka continuer ka o renforcer davantage a y'o conseil de d'an ma ni Ala sɔnna ma an bɛ continuer o sira fɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ Ala k'a dayɔrɔ suma a y'an kɔn kiti min Ala k'a nɔgɔya Ala k'an fana ɲɛ k'an ta d'u ma kɔnɔ merci beaucoup merci. Ame ye mɔgɔba de a y'a ka vie bɛɛ kɛ ka presse dɛmɛ ka presse baara k'a kɛcogo ɲuman na heure 3 san'a saya cɛ a bɛ presse ka baara la ka taa Mali presse ko daminɛ na ka n'a bila sisan ko foyi ma kɛ min kɛra hami kɔ a texte foyi ma se min sɛbɛnna hami kɔ ka dan ye an filɛ ka forum min n'a kan ka organiser le 3 mai a comité scientifique président ye hami de heure 3 san'a saya cɛ a b'o baara de la Ala k'a jigi yɔrɔ ɲɛ. An ka jamana minisiri kɔrɔw a premier ministre kɔrɔw fo ka taa se jamana maaba caman ma olu de yela Mahamani Ame Sise ale ka jɛnɛja kɛnɛ kan ni ka taasibila kɛ a ye. Mali kunnafonidilaw kɔni cɛba tala ka bɔ u bolo cɛba min ka baarabaw a n'a ka kɛwalew kunnafonidi bina kun kan o n'a kɛ kalan ye ani misaliya ɲuman maaw ma maa minnu n'u sen dɔ kunnafonidi ko la don n'a nataw la Mali kɔnɔ. Mahamani Ame Sise tala da a dayɔrɔ laban na Amdalayi Kaburu a jɛɲɔgɔn balima siraw ani teri siraw fɛ ni nka ka denbaya a n'a jɛɲɔgɔnw to dusukun kamikami na an bɛ jɛ k'a fɔ ko Ala ka saya kɛ a ma lafiya ye ni nka badabada dali nɔgɔya ani silama fure bɛɛ lajɛlen ye. Amina ya rabbi Ala ka o dɔw bɛɛ lajɛlen minɛ o fana bɛ kɛ sababu ka dansigi bi bayan kunnafoni an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma ye kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ k'aw fo ka walima dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲɛma minnu sigi mɛ ka ɲɛmaa da Sherifa TV Jakansɔ fɛ ni sanga in na ka fɔ laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fɔnba o de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sanu caman fɔla ka bɛɛ ani basigi na Mali jamana kɔnɔ fo ka se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ma a k'an mɛn diɲɛ waati wɛrɛ.